Balima o anyokuma aywa malion ala sago aw sago ko do be dugula message alerte de do an karamo aidara ani an président no ye maréchal Assimi biye samedi 5 novembre 2022 président Assimi ala ka baraka do iga fangala aidara an karamo aidara ye kuma mun fo billahi jodi do président Assimi ambiladi halibi ini mamunu ye kelen ke ɲɔgɔn fɛ force de changement baara kɛ n'u ye fili baden de be an bɛna fili kelen yira o la maliyɛnw aw bɛ n seere ye hali bi ala ka to an bɛ ka ladilikan fɔ an ka fanga mɔgɔw ka mɛn aw n'an ka jɛ an ka namɛ ɲɔgɔn fɛ. ko caman de kɛra yɛlɛmɛ in kɔnɔ u ye papiye caman yɛlɛmɛ ka mɔgɔw ta ka bila baaraw la u ɲinɛna silamɛw kɔ kɔsa in na tuguni a fɔra ko ka debitew di fɛn tɛ ko la ko kɔnsɛyi ye mɔgɔ 3 de tɔgɔ di u yɛrɛ ko ten ko ka mɔgɔ 3 di mɛ u ye debite bɛɛ ta sɛnte la k'a ban silamɛ kelen ma ta o la ne fɛ mali fanga k'a dɔn ne bɛ o kɔnsɛyi perezidanya de la bi mɛ u k'a dɔn an kan jamana ka lafiya olu yɛrɛ ka lafiya mɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ u k'u ɲɛ yɛlɛ a fɛn o fɛn kɛra n'a fɔra ko mɔgɔ ma di silamɛw ma an bɛ ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn sabali k'a ko da ye pewu hali ni min kɛra k'a fɔ ko silamɛw ka mɔgɔ 3 di k'u bɛ debite dɔ di silamɛw ma a mɔgɔ 3 dira u ma maa kelen ta mɛ an sigira k'u ka sabali u kana mankan kɛ u kana foyi kɛ an mɔgɔ bɛ mina bi jamana sumalen don mɛ an ka tiɲɛ fɔ fanga ye n'i y'i pan silamɛw kunna i bɛ segin. Assimi nin tɛ siɲɛ ɲuman ye ni mɔgɔ dɔ kɛni bɛ k'i ladi parce que i b'a dɔn mɔgɔ dɔw de bɛ yen nɔ an yɛrɛ camarades dɔw b'o la a taara kuma fɔ a ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ vous savez bɛɛ bɛ ka wuli tile 2 na bɛɛ frustrelen don ne Seku Tunkara ye Assimi kanubaga ye ni ne ma bɔ ka tiɲɛ fɔ Assimi ɲɛna walasa solution bɛ se ka sɔrɔ problème na ni ne tugura Assimi kɔ parce que a ye place dɔ di yan ou bien a bɛ ka nin kɛ n ye o kɔrɔ ne ye Assimi janfa ne ye Mali janfa ka Ala janfa ka kira janfa ne ye Tunkaraden halala di ne bɛ tugu adamaden bɛɛ kɔ tiɲɛ de kan o ni erreur de Mali fangama caman bin duguma i bɛ taa sɔrɔ san nɔ nafikinin dɔw bɛ président kɛrɛfɛla ninnu na o bɛ taa fɔ i m'a ye Hayidara taara aw la gosi Hayidara nin fɔna mais Hayidara bɛ tiɲɛ a bɛ ka tiɲɛ de fɔ Hayidara Ala ka barika dɔw la Assimi président Assimi ne bɛ kuma kelen dɔrɔn de f'i ɲɛna i ma Hayidara ka amisardini ye o u ni Hayidara bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a ka ca san 30 ye Assimi m'o sɛgɛrɛ ni f'i ɲɛna bi Hayidara bɛ taa diɲɛ yɔrɔ la a bɛ amisar mɔgɔw fo o ye wale ɲuman dɔn de o ye gasi de mama ni tɛ gasi dɔ i ka côté laban mama ni tɛ adamaden wale ɲuman dɔn i ka côté laban ma fɔ n y'o ye dɛ mais i kɛrɛfɛ alentour caman bɛ yen nɔ fɛn caman bɛ ka kɛ ne kun commence ka kuma fɔ wagati dɔ la u ko Segu bɛ fɛ ka na ni bɛnbaliya de ye mais n t'a dalen kɛnɛ kan k'u taara Hayidara nɔfɛ de ko ka mɔgɔ 3 di k'u b'o don CNT la u m'o mɔgɔ 3 ta mais u ye mɔgɔ dɔw ta u ye fɛn maintenant da don détail caman na quoi bon nin ye jigilatigɛ de mɔgɔ mɔgɔ ni adamadenw jigilatigɛ Ala b'i jigilatigɛ Hayidara wele a ka solution dɔ sɔrɔ nin na Hayidara ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔ de aw ka mɔgɔ dɔ de Hayidara wele n t'a dɔn mɔgɔ min Hayidara wele dɛ wala nin ma ɲa bon ni de kɛra jɛkulu caman na ni de frustration bɛ yen bon maa o maa n'i tɛ gasi dɔn i ka ko ye waati min na a tɛ laban i ma Hayidara tila hali ni Hayidara ko sini ko amisar mɔgɔw ka taga 26 mars bɛ fa parce que a y'a wasa don a ka mɔgɔw la de Hayidara ye amisar ta ka kɛ i n'a fɔ a farila fini de a bɛ taa diɲɛ yɔrɔ dɔ a b'u wale ɲuman dɔn a b'u fo a bɛ gɛrɛ u la président Assimi an bɛ fɛ e ka kɛ Nelson Mandela ɲɔgɔnna ci de président Assimi an bɛ fɛ a ka fɔ k'e ɲɔgɔn tɛ Afrique président Assimi an bɛ fɛ a ka fɔ k'e de ye Mali fierté président Assimi an bɛ fɛ i ka fanga ka ɲa de mais fɛn mun bɛ ka kɛ a bɛ k'i ka fanga jasi de a bɛ ka nege bɔ mɔgɔw de la France b'i nɔfɛ CEDEAO b'i nɔfɛ Union européenne b'i nɔfɛ front kirelen bɛ fan bɛɛ i ka base n'o ye force de changement ye o mɔgɔ tilancɛ bɛɛ bɛ frustration na président Assimi o bɛ nin de kɛ bon e bɛ bali mun na i nege bɔlen mɔgɔ la wagati min na o bɛ tentative daminɛ o la o bɛ président caman bin tan de
Imai Aïdara fana bora ka kuma bon ne kuma na wati na ko ne be place nginde la ou be ko ne be ka fendo de so bon mo de bawo kerefe munu be ka obuni mo ko do nyogo na wallahi o de be ka ke bon mo be mo jigila tege ala be jigila tege sima ne yɛrɛ jigila tɛgɛra n tɛna n da don o la mɔgɔ caman deli ka jigila tɛgɛ mɔgɔ caman déçoilen don mɔgɔ caman diminen don président Assimi nin tɛ ɲuman ye fanga ma i ma IBK binna ɲɔgɔn na si de la IBK nana k'a bɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fo ka ɲinɛ a ka RPM kɔ RPM 80% bɛɛ IBK kɔ bila i ka base ye mun ye i ka base ye o de n'i ka base bila ala b'i bila filiw de la sari i b'a dɔn n'i ko daminɛ n'i ye janfa dɔ a la ala b'i bila ka ko kɛ mun b'i goya mɔ adamadenw ye o ma kɔrɔbɔ diɲɛ yɔrɔ si ala ko ye tiɲɛ de koyi sɔrɔsiw aw tulo bɛ na ala ko ye tiɲɛ de koyi M5 de bɛ taa sanjikɔrɔ wɔsi kɛ o M5 ne seko tunkara b'o la ala ye bokum b'o la bɛɛ le cerveau b'o la ani an ka mɔgɔ caman b'o la hali n'a ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɔra ka taa kɛrɛfɛ a caman fana tɛ mali jugu ye dɛ caman t'a ye tɛgɛ da kan ne tɛ mɔgɔ la mun bɛ se ka kɛ e Assimi fɛ ka tɛmɛ ne kan sanuko tɛ wariko tɛ sabula i ye mun da Faransi kan ne seko tunkara tɛ Faransi fɛ i ye Faransi gɛn ne b'i fɛ ko Assimi mais ne ma nin bɔ ne ma bɔ ka ni tiɲɛ nin fɔ e ɲɛna e ka bɔ ni fili kɔnɔ na e bɛ bin ne bɛ bin Mali bɛ bin Afrique bɛ bin Afrique bɛɛ ka espoir ye e de ye bi mais i taabolo man ɲi tiɲɛnikɛlaw bi kɛrɛfɛ minnu bɛ ka mɔgɔw ni mɔgɔw kun kari ɲɔgɔn na ne y'a kuma fɔ waati la kuma na mɔgɔ minnu b'i fɛ o wari ɲuman dɔn preuve ye jumɛn ye mɔgɔw de bɔra sanction kɛra Mali kan don min na mɔgɔw de farala ɲɔgɔn kan ko force de changement ka bɔ le 14 janvier que Assimi kisi intervention militaire ma le 14 doni malien kuma bo sida u kun bɛ taa daraka min fo kati fuga foyi t'a la hali Irisu kun tɛ se k'o kunbɛn jama mun bɔra sinon Irisu k'a fɔ ko Irisu bɛ yan ko de bɛ k'u bali ka na o tɛ dɛ bila u bɛ na awɔ Irisu bɛ yɔrɔ min u b'o yɔrɔ fɛngɛ u bɛ taa an bɛ bali mun na o ye Mali fankelen minɛ parce que Irisu tɛ yɔrɔ bɛɛ la o ninnu bɛ se ka wuli dɔrɔn ka taa Mali yɔrɔ dɔw minɛ mais minnu t'a kɛ parce que u b'a dɔn n'u ko k'u b'a kɛ dɔrɔn mɔgɔw de bɛ bɔ awɔ su bɛ caya u yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲinɛ ko la o siranya dɔrɔn de don dɛ aw ka cɛya tɛ aw ye fanga in an tan ka bɔ kunkolo la ko nin y'aw sɔrɔsiw de ka fangaw ye aw mɔgɔw de bɛ tugu aw kɔ aw tɛ mɔgɔw bonya ka mɔgɔw faraw kan ka hakilinataw jagabɔ n'aw ma baara kɛ n'o ye aw bɛ bi mɔgɔ dɔw de sara misiridaw la hey i ma Aïdara n'a ka amisar dini ye san 30 bɛ ɲɔgɔn bolo parce que Aïdara ye amisar bonya de a ye wari ɲuman dɔn de ɲɛ tɛ Paul Kagame la Paul Kagame Rwanda président a ka jeunesse minnu ni faso ka d'u ye président yɛrɛ de bɛ bɔ a ka palais la ka taa te minnu ye u ka gɛrɛnw na anw bɔra le 14 janvier hali président Assimi ka anw wele k'an ka mɔgɔw fo o ma kɛ ne mun yɛrɛ ye Faransi kɛlɛli yɛrɛ révolution na parmi la jeunesse ne yɛrɛ mun y'a kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ka ni di Amérique marche fɔlɔ min kɛra anw de fɔlɔ k'a ba la France ne ka bɔ yan ka taa Mali la bonya kelen ma da ne kan ne taara mɔgɔ jumɛn ne ta k'a bɛ ne lebu diɲɛ bɛɛ ɲɛna aw sigilen aw ma foyi bɔ a la peuple de ne sauver hali aw ma reçoit o bɛɛ kɛra ne la o président Assimi tu sais jigilatigɛ bonyana fanga in na ne tɛ se ka kuma mais ne bɛ dugawu di ne tɛ fɛ dangali tɛ quoi mais ni mun kɛra n'a ma fɔ mɔgɔ tɛ bɔ jimefɔrɔ la ka t'i kɔnɔbara fɔ président Assimi aw bɛ erreur ba de la aw ka fanga in janfa ka ca kɔnɔ erreur ka ca kɔnɔ awa n'aw ma erreur in bila le temps montre bɛ ka tourner dɛ le temps passe vite a bɛ bali mun na dɔrɔn a bɛ a ye bɛɛ y'aw kɔ bila ne tɛ fɛ o de ka kɛ bilahi mɔgɔw déçoilen don n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ɲɛna aw bɛ ka bɛɛ bisigi ni mɔgɔ min y'aw critiquer dɔrɔn o y'aw jugu ye o donna ka jugu ka lisi la a b'a kɔfilɛ laban na a bɛ bɛɛ kɛ jugu ye laban na Aïdara aw kan ka Aïdara fo Aïdara i ni hɔrɔnya Aïdara i ni yɛrɛwoloya Aïdara ala ka barika don i la Aïdara wallahi a ye tiɲɛ de fɔ bilahi Aïdara ye tiɲɛ de fɔ i bɛ taa sɔrɔ nafigi dɔw b'aw kɛrɛfɛ o minnu bɛ ka fɔ Aïdara kuma ka nin fɔ parce que nafigi ye fɔlɔ-fɔlɔ ye mɔgɔ jumɛn ye anw yɛrɛ camarade de l'étude dɔw bɛ yen olu taara aw kɛrɛfɛ olu k'aw bilasira olu ye place min sɔrɔ u bɛ turuji dɔɔni min aw kɛrɛfɛ olu de kɛra problème ye olu de b'an ka vidéo tigɛ a musolakaw k'an ka vidéo tigɛ Segu Tunkara nin fɔ yan fɛ karisa nin fɔ yan fɛ karisa taara wari minɛ yan fɛ ka bɛɛ n'aw bila ɲɔgɔn na fanga in aw kelen ka cɛya tɛ n b'o fɔ a ɲɛna sɔrɔsi fanga tɛ dɛ aw kelen ma i bɛ ka gɛn an bɛɛ d'a gɛn ɲɔgɔn fɛ maaw nana dɔrɔn a y'a essayer ka hali an ka mɔgɔ 10% t'aw kɛrɛfɛ quoi a y'a inclusivité modèle dɔw kɛ inclusivité tɛ hali lahara inclusivité tɛ n'an bɛɛ ka fara ni bɛɛ fara ɲɔgɔn kan don ala tun tɛ jahanama da mɔgɔ jugu minnu ye Mali janfa olu de ka ca aw kɛrɛfɛ ni mɔgɔ ɲumanw ye n bɛ segin a kan n bɛ ka kuma in fɔ n tɛ ka fɔ k'a ka Assimi mangoya mɔgɔw ye
Ou bien des fois, ah, c'est vous trouvez pour Assimi contre là. Assimi m'a boy contre là, quoi. Assimi mbe qui sauvé. Djiwoyo de beka ta ani Assimi, c'est vous trouvez beka Assimi sauvé ka boy Djiwoyo de boulot. Assimi ni kalo flaqué ni m'a changé billahi tallahi. Iyereba yesa be Bible. Na ma keka shibon teke kono. Net kuma do be net na fo vidéo sans fala la. Même mon fina, fangate ina fo kone ben sine. Normalement, ni koko beke force changement mogo de kangala si. Aw non be je ka décision ta ñoko fe ma on jati le taw e ma makoro ka bule makoro be ka video manu bunya ne yere kay mogo bu yere faaw yi aw te ka ça dit que ante ka keko fewere la quoi ambe ka ke faso de koso mais mogo be ka yere faso yi adoy ça adoy mais mogo jugu mogo mun te faso fe ol de be ka yele aw krefe ol de lafiale ma aw krefe bi ka teme mun te faso fe ol de torolembe ani munu yere liti ke ñoko fe ni musola ka bula no li place doni sura o krefe olu fana tara kaun de ke mo jugu ye sanno moi j'ai été victime aw ye coup d'état folo mi ke ne sugu tungara de boraka aw supporter ay banda o gan domina ne de boraka ne ni kun ka ko be kun mais ça va que la dimentara dron tara da sura ka ena hali sina bana ben tantila ako kat sera ka transition fait mun fa do ngoni akira jira kan tada madiya beka bon ni be faso kanu de bo mo wala ay exemple ta droit ngate Paul Kagamela aka jeni munu ba fa beta teminu abu wala a bebla wo bela ma o disikilembe ay dara mata fosi ça ay dara raison bon ne be ka ke ay front créer fambe awasimi urgemment ay ñogo ñeko aka changement do ka ko la désormais na be décision ta ko la aka forcer changement mo wuli na ma barake no logique asimi fangay billah habibi nama barake ni force de changement en toute sincérité jelatige koko ni jeleya ta kono ala te baraka do ala ko tien de ko yasimi fanga inte surasi fanga ide fanga ni surasi ni civiliga fanga ni modo be olu manipuler la ku bla ka fotoro ko surasu ambe surasu doron de ko mais mogo de munu be ka fo on dabara de RFI bi on dabara de Fana 24 bi on dabara da to e kera Afrique sunjatai e na fora ka on jati dinde seulement fana bon bebe ka bo bonite sin nyuma de fangama bon ibe ka tana M5 kirira chane ka ibe ka ge bon une fois que moko tira fangala ka ce niveau do la hani fani ba fo moko shiti la mebli ibe ka ko beke ka kashi bego ko ay kanti fe ko taka yere ni bon ni aidara ni kuma mun fo makorombe yele de la ka salon on tan aidara ya sauver de parce que ni aidara fana mani fo sur même mun to dira ko ka dossier te kono olu fana ba fo ka aidara yolu janfa ba aidara ye barga dini président simi aidara la jedro aidara ka exemple la jedro e mago te ka boli moko ko jamabe moko mi ko e yere kangi yere ka audition yere ka fait créer ka public créer o ye join e ka branche politique o ye force de changement ni munu be ka kuli no fait mo lu jatile te halu te bunya on ne be boka kuli ka sanji koro washike awani ya France be sranya jamana chama be sranya parce que en force de changement mo de be ka wuli ka njode na on te billahi samba so ya oge mo fanga te gashi do fanga beta ay mo wala ñu mon don doni aka gere mo la ani mo ka kuma ndega ni kuma u ba transformer ka ñefo ñana mais ala ka tien bangi de be ka o sauver l'état billahi aw ka saray may na ma saray bla be bi ay ni vidéo ngarade de président simi à partir d'aujourd'hui décision fait beta force de changement impliquant la Iran de ke Venezuela yo de ke Cuba yo de ke o lu registre awani mo ke sra flat tagama mu baw bulu ko mo jugu mu ko ambe fa ambe kelen ambe te kelen ko halla haram be te kelen awa ibeka bina wala ima ibeka tarakata jugu fara ngonga ka nyina ka RPM ko RPM kelen klara ka ta fara M5 kan ka bi tana do sekera chamana awa ifana ka ko bo sira de kan tendo wala de be ibeka go I fanga ibeka nigi bo bela ne bi fe ne bi kila somi ne be ka solution dima parce que ne te fait ikala moluya ne te fait dondola africain beka kashi ke ko do yeso mais il est sram kan ni ma changer Francis sago sra ni ala sago isago aywa ni le tiga mu bulu ka nyafo o bela jele na ay ni bela jele ko fe ne ma se ka mu famia abina fo ni surasi nunu be mu malua nu ire ka la fasa bagawdi ube o be ka sram ube complexe de don tubabu munu be ko critiquer wa ne ma famia Paul Kagamena ka genou ube temi mu nga defa jamana be anga moko ka bo le 14 janvier oluma reçoit hali président ko reçoit ko fo make faso dénuement fin be ka be ka faso défend
Bilahi, il est très rare qu'il y ait président qui fait. Et on a des gens qui ont affiché ça. Ma garantie affiché là, et reka jamana dendo ya, activiste do ya, et président yi, et la face à barreau tchèque à ko djeka djala ni badji, o te fait nyuma ko président sini. Il faut que ne kani défaut nous faut ka corriger parce que ne bi fait. Il va essayer non nafigini do be et il m'a se ko be ki la koshi, ne te ki la koshi, ni ni ke djugu ya koe. Na ya ke ko mo mi ala di, ko mo mi e désaccord doni ra ola. Kabo bla ka djugu lisu la, avec balemuna avec jamana be blali au contrôle là. Parce que beaucoup d'entre vous sont allergiques aux critiques. On met la critique constructive de quai parce qu'on fait faire kanyadi. Mou manyambe ko de foyena, awambe ka solution de fana foyena. Aye guerre force de changement nani force de changement ka barake. Wallahi vous n'avez pas le choix. De ka tien de fana. Na ma ke fanga mbepi. Ante fe fana kapi. Be ka tien de fo. Ati la fo fana comme menace donné, comme be ka mogo la ou la contrôle la hôtel. Non. Hake e tien di. Wallahi ni adama deun tonya ala bi toye ni adama deun janfa ala be fen mogo bla mogo fana bi janfa on te fo de kake karma mande awa ala ko tiendi président Assimi ala sago isago ange ni woro de fina ala ka klinyuma dama ça veut dire que akana ke kabe molone onye ayre de bali banendo to be fierté que nous ka activiste ye awe molo ka afficher na activiste ye oro ya ntoro kosobe bunya tanka ali doni prise de décision be kante ba kalama e ma segu touré mena fangala ima jamana chama fengela parce que nous ka force de changement ni barake mais mumba okono ayabla on est ka conseiller ala ka klinyuma dama